Ambalmaw aw ni ɲankuma aw bisimila Joliba Jabarani ale ka aw bisimila radio Joliba fiɲɛ siraw kan kunnafoni gafew lakali waati sera an fɛ yan nɔ ni ye laadale ye ka taa ntɛnɛndoyaw la fo ka se jumadoyaw ma dɔgɔkun kɔnɔna la min ye fasɛdi sɛbɛnw ye olu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ an y'a kanu ka ye kɛnɛ ka lakale an ka bamanankan in na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na sabu maa fanba o de bɛ bamanankan mɛn a ka kan kunnafoni ka di o la o de la an ye nin waati in sugandi kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na ka bama yɛlɛma walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔ bi arabadonya in na min bɛnna novembre kalo ale tile 24 san 2021 an bɛ kunnafoniw la bakurunba dɔw lakale ka sɔrɔ ka don walawalali la ka jira k'a fɔ fasɛdi sɛbɛn min bɛ ni u k'a ma ko le pelinkan ale dakuruɲɛ fɔlɔ la a ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a tɔ tora kalo 3 de nin waati in na cɛmancɛ fanga a ka kuncɛ ko nka ko mun de sera ka kɛ mun tora cɛmancɛ fanga ye a k'o kɛ kalo 3 tɔ in kɔnɔna la min ye nin fasɛdi sɛbɛn kelen kɔnɔna la n'o ye le pelinkan ye ko jan dɔ bɛ yen min dan bɛ an ka minisiri ɲɛ min ɲɛsinnen don an ka kɛnɛya ko ma ne kan ye Jɛminɛtu Sangare ma maa dɔw de bɛ yen minnu ni olu ɲɛ tɛnɛ ye bunadamaden ka baara ɲuman kɛ n'u m'a lajɛ ka fereke don i sen na ko an ka minisiri in ta kɛnbɔ ye bi dɔw kɔni bɛ yen minnu labɛn bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ bi an bɛna an da don o la le pelinkan kɔnɔna la Nouvelle Horizon kumana ale y'a jira k'a fɔ Assise nationale de la rénovation de faamuya nin na Mamudu Diko kɛlen don ka welewele dakan dɔ boloda min bolodalen don ka bila novembre kalo tile 28 na limanaw ni kuma min fɔlen filɛ nin a kuma kɔni carilen don fan bɛɛ fɛ bɛɛ sigilen bɛ ka Mamudu Diko kɔnɔ nin kuma la soit de Bamako y'i da don o la le canard déchaîné ale kumana a y'a jira k'a fɔ an ka kɛnɛyaso ɲɛmayaso min bɛ yen n'o ye direction générale de la santé canard déchaîné y'a jira k'a fɔ 1,442,000 o tununa yen nɔ taacogo ma dɔn na fiɲɛ taara ni o ye an bɛna an da don o la canard déchaîné kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati ninnu na ko min bɛ tali kɛ Ɲɔrɔn Sirifike ale denkɛ yɔrɔ ko maa dɔ bɛ yen o tun ye muru turu o la ko nka Ɲɔrɔn Sirifike denkɛ n'o ye Sedina Ali Hayidara ye jamana ko joginda in k'a ma ko a la dɛ a fatura kunun min bɛ tali kɛ Tunisie jamana kan ani fana min ye Amadu Tumani Ture ye ko gafe dɔ sɛbɛnna ale tɔgɔ la walasa ka maaw hakili jigin Amadu Tumani Ture ye baaraba minnu kɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ ka se ka o fana ɲɛfɔ jamanadenw ye limanaw an bɛna nin bɛɛ lajɛlen lakali aw ye fasɛdi sɛbɛnw kɔnɔna la le pelinkan an b'a daminɛ ale la pelinkan y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko cɛmancɛ fanga an bɛ o de kɔnɔna la nin wagati in na a jirala k'a fɔ a tɔ tora kalo 3 de ye i n'a fɔ charte n'o ye gafeba min ni cɛmancɛ fanga bɛ ka baara kɛ ni o ye charte y'a jira cogo min na ko cɛmancɛ fanga tɔ tora kalo 3 de ye mun sera ka kɛ ani don nataw la mun bɛna se ka kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ dun a tɔ tora kalo 3 ye n'i ye jateminɛ kɛ kalata minnu bɛ yen n'olu kun bolodalen don charte ka fɛla la jamanaden caman bɛ yen bi minnu ni olu y'a ye k'a fɔ fɛn camanba kɔni kɛra nka hali sisan an ka jamana faamaw baara minnu bɛ yen ni layidu talen kun don u fɛ i n'a fɔ kalataw n'a ɲɔgɔnnaw yɔrɔ olu sen da ka kɛ CEDEAO de kɛlen don ka gɛrɛntɛ ba boli an ka jamana kan ko fo o layidu ninnu ka bɔ a sira ma fo ka taa se diɲɛmaa ma communauté internationale ko maa de b'i yɛrɛ ɲininka sisan n'a sɔrɔla jamana faamaw u na se ka layidu minnu talen filɛ n'u fɛ n'a sɔrɔla cɛmancɛ fanga yɛrɛ tɔ tora kalo 3 ye n'u na se ka a kɛ ka bɛn ni nin waati ninnu ye n'i ye jateminɛ kɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔni k'u bɛ a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛn fila de marteau bɛ da min kunna jamana u b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ n'o dun kɛra o ye bɔyɔrɔ bati la o de la an bɛ waati min na ko sisan n'i ye jateminɛ kɛ ko nka o ye tiɲɛ dɛ ko nka maliden fanba caman de bɛ yen pelinkan ka fɔ la minnu bɛ yen ni olu fɛla ye ko dɔ ka fara cɛmancɛ fanga kundama kan ka sababu kɛ ko fɛn caman de bɛ yen cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye baaraba minnu kɛ jamana kɔnɔna la nka pelinkan ye ɲininkali caman sɛmɛ a yɛrɛ la o ye k'a fɔ an sigi ka an kunbere turu CEDEAO ɲɛma wa a ye
a y'a jira k'a fɔ an ka don da minnu fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga hakɛ kalo 18 an k'o labato o ye ɲininkali ye o fana ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen o ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ jamana basigibaliya min bɛ yen n'o bɛ senna sisan a yɔrɔ jamanaden caman y'a jira k'a fɔ ko fo jamanaden yɛrɛ damaw de ka ɲɔgɔn ye boloda ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamu walasa basigi bɛ se ka na cogo min na o na se ka kɛ wa k'a sɔrɔ dun an bɛ nin halisa nin gɛlɛya kelen ninnu kɔnɔna la ka fara o fana ka jamanaden caman fana bɛ yen minnu sigilen ka cɛmancɛ fanga in ka baarabaw de kɔnɔ i n'a fɔ u ye layidu minnu ta ani maliden caman bɛ yen minnu yɛrɛ ko olu na cɛmancɛ fanga dɛmɛ hali n'a sɔrɔla ko fɛn ma kɛ fɔlɔ nka min kɛra jamanaw n'o de ye kabi fanga darakira bandaw la n'a fɔra ko rectification ko ka cɛmancɛ fanga kuntilenna ka kuntilenna wɛrɛ di a ma a jirala k'a fɔ bi baara min bɛ sen na n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛgɛ yera foroba nafolo la limanaw ka olu caman minɛ ani k'a jira k'a fɔ fana ko min ye kabi Mali yɛrɛ ka démocratie fanga nana san 30 kɔfɛ Peningan ka fɔ la ko masakɛ caman nana olu y'a jira k'a fɔ ko ka yurugu kɛlɛ ko nka cɛmancɛ fanga min nanen nin yɔrɔ u yɛrɛ ka fɔ la ko minnu bɛ yen n'olu tun ye kalo 9 kɛ olu nanen tile damadɔ olu sera ka min kɛ tile damadɔ kɔnɔna la limanaw ko bandaw ka fanga min tun bɛ yen ni o ye kalo 9 kɛ k'olu ma se k'o kɛ limanaw nin ye koda ɲɔgɔnmaw ye ko nka ni ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ bi maliden caman y'a jira k'a fɔ ko olu caman kɔni sigilen don ka jaabiw de kɔnɔ nka hali caman fana bɛ yen limanaw olu fana fɛla de cɛmancɛ fanga in a bɛ sira min kan a ka to o sira kelen kan sabu ko caman kelen don ka danaya da min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kan sabu k'u bɛ baara min na ko wasa don san caman de kɛra jamana in kɔnɔ baara minnu filɛ nin n'olu sɛmɛntiyara cɛmancɛ fanga maaw fɛ k'olu tun ma se ka kɛ ka sababu kɛ sariya yɛrɛ n'o ye kiiritigilamaw ye olu ka wulikajɔ ka yurugu kɛlɛ ani nin wagati in na cɛmancɛ fanga maaw ye baara dɔw kɛ i n'a fɔ ka balow di maaw ma ka jibondenw di maaw ma ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka caman ta o la o n'a ɲɔgɔnna caman ko a bɛ n'a fɔ gouvernement min bɛ yen sisan u y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen u y'a ta walasa jamanadenw bɛ se ka dɔ bɛ se ka b'u ka gɛlɛyaw la cogo min na docteur Dugune Musa ale de ka hakilila ye nin ye le Peningan kɔnɔ n'an tora Peningan kelen in kɔnɔ limanaw ministre min bɛ yen n'ale de b'an ka kɛnɛyako kunna n'o ye Jaminatu Sangare Jaminatu Sangare bilama limanaw maa mana baara kɛ cogo o cogo i n'a sɔrɔ maa dɔ kɔni na tugu i nɔfɛ walasa ka i ɲɛda tiɲɛ walima ka tɔgɔ tiɲɛ bila i nɔfɛ walasa i ka baara bɛ se ka mangoya cogo min na ministre min ye nin limanaw kaba ma kɛ ministre ye kaba bɛ cakɛda min n'o ye CMSS ye o ɲɛmaaya la limanaw bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nin muso in a ye baara min kɛ jamana kɔnɔna la walasa ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na a jirala k'a fɔ Jaminatu Sangare min ni a b'a ka baara kɔnɔna la limanaw caman bɛ yen minnu ni olu bɛ wulikajɔ la a nɔfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw tɔgɔ tiɲɛ tɛ tɔgɔ tiɲɛ ye k'a fɔ de muso in ko fo u ka sɔn da la sɔn min n'o ta sɔn ye ka waleya da la limanaw waleya min n'o ta ka baara ye a jirala k'a fɔ bi o de bɛ sen na ko a bɛ se ka faamu cogo di muso min ye nin ye limanaw n'a ye baara kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn sabu baarakɛla kɔni n'a a sera hakɛ dɔ la i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen olu ɲɛ tɛ fɛ k'a ye ko nka limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan maa ko de an sɛgɛn kosɛbɛ karisa yɛrɛ de ɲɛda man di ne ye walima karisa bɛ jɔyɔrɔ min na o man di n ye walima karisa yɛrɛ de bɛ nin jɔyɔrɔ in na o man di n ye limanaw o ye Mali sigi gɛlɛya an bolo bi kosɛbɛ Jaminatu Sangare min na a ye baara min kɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ y'a ye sabu kabi caisse malienne de sécurité sociale a ye wulikajɔ minnu kɛ yen jamana foroba nafolo a ko k'a tɛgɛ tɛ se o ma maa si ma ye ko o jalakiw wulila a nɔfɛ a jirala k'a fɔ muso in a ye ladamu min yɛrɛ sɔrɔ jamanaw ka taa se a bɛ diinɛ min na o diinɛ yɛrɛ bonya kama jamanaw o m'a to fiyewu Jaminatu Sangare fɛn bɛ fɛn na a ka i sen dɔw la a bɛ jɔyɔrɔ min na a b'o kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na a b'o lawaleya i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ bi Mali kɛnɛya ko bɛ cogo min na Jaminatu Sangare ko kabi a nana ministre so in na maaw ye min ye o ye k'a fɔ an ka kɛnɛyasoba caman bɛ yen minɛn caman de tun bɛ yen min majɛ tun bɛ yen ko nka ko minɛn caman bɛ yen minnu sera ka sɔrɔ wa an ka kɛnɛya yɛrɛ bunakun ka bɛn limanaw a jarala k'a fɔ wasa hali n'a sɔrɔla wasaba ma sɔrɔ nka limanaw fɛn tɛ taa minnu kɔ
furakɛli tɛ taa minɛn minnu kɔ a jirala k'a fɔ musolaka in n'o ye Jamanatu Sangare ministre min bɛ n'ale b'an ka kɛnɛya ko kunna ni ɲɛta badabada limanaw ko a bɛ ka se kɛ nin baara la o de la ni bolo funna a bɛ da a tigi de kɔrɔ dɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita a n'a ka premier ministre u ka muso in u ka a kɔlɔsi sabu maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu de wuli bɛ a nɔfɛ bi ka tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin a ma Pelenkan la rédaction olu de ka fasiri ye nin ye aw bonya bɛ ni kunnafoni na n'an bɔra Pelenkan kɔnɔ an bɛ don Nouvelle Horizon fasili sɛbɛn ale kɔnɔna la a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ labɛn minnu bɛ yen n'o bɛ Assise nationale de la refondation baaraw senna ko nin waati na a jɔlen don dɛ sabu k'a jira k'a fɔ baara ninnu kun bolodalen don novembre kalo tile 15 ka taa bila tile 20 san 2021 a sigikafɔba min ye nin n'a fɔra ko jamanaden bɛɛ ka wele a ko kɛnɛ kan Assise nationale de la refondation ko ka jamana kura dilan ko a tilara ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ décembre kalo tile 20 n'a tile 26 san 2021 nka a na kɛ bi kɔni jamanadenw kɔni t'a dɔn ko in yɛrɛ a bɛna bila bolo min kan sisan sabu caman kɔni a balala kɛra balana ko ye caman na k'a fɔ gafe dɔ bɛ yen ni o bilala jamanadenw ka bolo kan ni maaw ye o kɔnɔ ko ye min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'a ko ɲɛ ɲɛma i n'a fɔ Zeni Mulaye ale ye kunnafoni min bɔ ka bin kunungo yɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Assise nationale de la refondation ye k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka bila ka taa waati wɛrɛw la limanaw nin bɔbɔli la a dɔgɔkɔrɔ a na kɛ a cayara kosɛbɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la ko Assise nationale de la refondation n'o ye ANR ye yɔrɔ bi ko a bɛna fɔ ko tiɲɛ bɛ fɛ ka segin kɛrɛnkɛrɛnnenya politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu fɛla yɛrɛ tɛ fiyewu ni assise in sigilen n'o ye cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis politiques maaw ye ko nin bɛna fɔ tiɲɛ de segitɔ ye o ma sabu olu kun y'a jira k'a fɔ assise min labɛntɔ ye nin ko a ni fɛrɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ b'a ni dialogue national inclusif cɛ k'olu kɔni m'o ye sabu fɛn fɛn fɔra dialogue national inclusif la o ye jamanadenw ka fɛla ye fɛn o fɛn bɛ jamana ko la o kuma fɔra dialogue national inclusif kɛnɛ kan miliyari 2 min bɛ yen k'o bɛna ta ka don Assise nationale de la refondation na limanaw ko miliyari 2 in k'a bɛ se ka don ko wɛrɛw la ka jamana bɔ bolo la nka ka sigikafɔ boloda sigikafɔ minnu yɛrɛ ni don sen tɛ ka dɔn a la limanaw ko nin bɛna fɔ bi cɛmancɛ fanga maaw n'a sɔrɔla kuntilenna kelen yɛrɛ b'u la Nouvelle Horizon ka fɔ la sabu jateminɛlikɛla caman jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga premier ministre limanaw ale bi lama dɔw yɛrɛ ko hali a ka premier ministre baara n'a sɔrɔla ɲininkali kɛlen n'a sɔrɔla a don yɛrɛ jatelen tɛ a ka bɔ premier ministre la sabu limanaw maaw ɲɛ bɛ min na bi o ye k'a fɔ fɛn caman de bɛ yen minnu sen tɛ ka ɲɛnabɔ kuma caman bɛ yen minnu bɛ ka fɔ olu sen tɛ ka kɛ k'a sɔrɔ don cɛmancɛ fanga dun ale fana bɛ ɲangi caman kɔnɔna la bi CEDEAO ka ɲangiw na a ɲɔgɔnna caman limanaw a kɛn bɛ kuntilenna yɛrɛ sen tɛ ka sɔrɔ cɛmancɛ fanga la bi Nouvelle Horizon ka kuma don dɛ ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ ko min ye Bakari Togola ye ale ka kube o kɛra kunungo a bɛ senna halisa a ma ban sabu kuma ɲɔgɔnyaw ani faamuyaliw bɛ senna halisa ko siratigɛ la kunungo Bakari Togola a na kɛ kunungo a bazɛnbaw b'a la ko min ma ko 3 pièces o b'a la a nane katikati belebeleba dɔ kɔnɔna la finmanba limanaw kunungo nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen sanga 15 cour d'assises la Bamako Bakari Togola a kunbɛlen yɔrɔ a ka kiiri bɛ senna a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la ko nka min bɛ tali kɛ maa 200 ɲɔgɔnna minnu ye sɛnɛkɛlaw ye olu caman de kun nana Bakari Togola a dɛmɛ minnu bɔra Kucala Sikaso Fana Kumantun limanaw nin bɛɛ lajɛlen nana ko u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Bakari Togola ma o la sa kiiri tigilamaw ye kiiri dayɛlɛ waati min na ɲininkali kɛra Bakari Togola la limanaw wari min a fɔra ko wari min dunna campagne min kɛra jamanakuntigi kalata min kɛra san 2018 k'a fɔra ko campagne wari dɔ tara k'a di sɛnɛkɛlaw ma Bakari Togola n'o ye APCAM ɲɛma kɔrɔ ye a y'a jira k'a fɔ kuma ninnu si tɛ tiɲɛ sabu kuma fɛn fɛn fɔra limanaw ko a fɔra ale ye nafolo dun walima a fɔra ko sɛnɛkɛlaw ale ye campagne wari ta ka di olu ma limanaw kuma ninnu Bakari Togola ma jɔ a si kɔrɔ nka a yɛrɛ ka avocat olu y'a jira k'a fɔ ko kuma ninnu si tɛ tiɲɛ sabu kuma fɛn fɛn fɔra limanaw ko a fɔra ale ye nafolo dun walima a fɔra ko sɛnɛkɛlaw ale ye campagne wari ta ka di olu ma limanaw kuma ninnu Bakari Togola ma jɔ a si kɔrɔ nka a yɛrɛ ka avocat olu y'a jira k'a fɔ ko
jalaki min bile filɛ nin Bakari Togola ka nin limana ko jɛkulu min bɛ n'u kama ko OADA yɔrɔ OADA ale ye jɛkulu farafina tilebiyanfan jamanaw u ka sɔrɔw bɛ jate sɔrɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ u ka sariyaw la n'i y'a ta k'a lajɛ ko Bakari Togola maa dɔ min ni foroba cakɛla tɛ ka a fɔra ko wari min dunna a fɛ limanaw k'a sɔrɔ dun OADA la n'i ye jamana foroba nafolo dun i b'a sɔrɔ OADA sariyaw bɛ wuli i nɔfɛ ko nka coopérative min filɛ nin n'o bɛ an ka sɛnɛkɛlaw kɔɔrisɛnɛnaw tɔgɔ la k'a fɔ de ko Bakari Togola ye olu ka nafolo dun yɔrɔ sɛnɛkɛla caman yɛrɛ ka sira la yɔrɔ maa min yɛrɛ tun bɛ yen n'o tun kan ka ye a kɛnɛ kan ka se ka pereperelatigɛ di n'o ye Suko Madi Raymond Dansogo ale yɛrɛ fatura décembre kalo tile 14 san 2020 na a jirala k'a fɔ ale yɛrɛ kun kan ka ye kɛnɛ kan walasa ale kun ye coordinateur Confédération des sociétés coopératives des producteurs du canton du Mali ale fatura nka limanaw Bakari Togola nin waati na kuma kɔni samana ani kiiri tigilamaw cɛ kunungo bɛn ma se ka kɛ ko la sabu Bakari Togola ka lafasalibaw ani parquet n'o ye procureur ye olu ye ɲɔgɔn sama a kuma la nka limanaw waati min na nin ko bɛ senna sɛnɛkɛla minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ kɛnɛ kan n'u bɛ ka Bakari Togola dɛmɛ a jirala k'a fɔ Bakari Togola ko a maloya b'ale la ani danbe min b'ale la o t'ale yamaruya fiyewu ale ka foroba nafolo walima wari kalifale a la a ka o dun o kuma fɔlen sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma caman ye tɛgɛrɛba fɔ a yɔrɔ la kɛra sababu ye sariya tigilamaw u ye maa 2 gɛn ka bɔ ka sababu kɛ ko kiiri kɛyɔrɔ tɛ tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ ye wa yɔrɔ fana tɛ k'a fɔ i bɛna ko ka ho ci k'a fɔ k'i bɛ maa wɛrɛ dɛmɛ limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ale ye min fɔ a jirala k'a fɔ ɲɔnɔ mara fana kɔnɔna la Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la limanaw kunungo ko min ye boki wɛrɛ ale ye ɲɔnɔ duguncinin dɔ ye ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ kɔngɔ de bɛ ka nin dugu in magɛn kosɛbɛ sabu boki wɛrɛ ko maa caman de bolila ka bɔ dugu in kɔnɔna la kunungo tarata Novembre kalo tile 23 kunnafoni bɔra ka bin sabu ko donso minnu bɛ yen n'o ye minnu bɛ ka lakana yɛrɛ sabati k'olu ni jadisiw karila ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔla kunnafoni labanw na maa minnu ye kunnafoni di Nouvelle Horizon maaw ma ko maa kɔni ma fatu a ko siratigɛ la ko nka boki wɛrɛ maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka boli ka bɔ dugu in kɔnɔna la ka taa ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la sabu ko jamana faamaw kɛlen don ka yɔrɔ dɔ dilan yen n'o ye déplacé u ka yɔrɔ ye yɔrɔ in kɔni don o don maaw de bɛ boli ka taa u yɛrɛ kalifa o yɔrɔ kofɔli na ka sababu kɛ jadisiw ka laɲini ye mun ye jamana o de ye ka ɲɔnɔ mara bɛɛ lajɛlen don u senkɔrɔ ani k'a bɛɛ don u yɛrɛ ka bɛrɛ la n'o dun kɛra ɲɔnɔ ye yɔrɔ min ye sɛnɛkɛ yɔrɔ don k'a fɔ de ko sɛnɛkɛlaw bɛ boli k'u ka sɛnɛkɛlaw bila ka tila ka taa duguba kɔnɔna la jamana o tɛ fɛn min ni kibaruya duman don o de ko siratigɛ kelen in na fulaw ka tɔn min bɛ yen n'o ye Capital Pulaku ye ale ɲɛma minisiri kɔrɔ don n'o ye Abuso ye ale ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ de ko bi jamanaw an ka ɲagamini dabila ka jira k'a fɔ ko fula minnu bɛ yen ni jalaki binnen don olu kan k'u ni jadisiw ɲagami ɲɔgɔn na jamanaw ka sira sa sigi ka fɔ caman de ka boloda walasa maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin ko in na wala association Capital Pulaku u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye dɔw boloda nin ko siratigɛ la walasa sigi ka fɔ ani ɲɔgɔn faamuya ɲɔnɔ mara kelen in na yen nɔ walasa maaw kun tilenna ka kelen basigi ka na o de ye siratigɛ la limanaw Abuso y'a jira k'a fɔ ɲagamini min bɛ senna ka maaw ka bɛɛ gosi bere kelen na ko fila bɛɛ lajɛlen ye bamancima ye Abuso y'a jira k'a fɔ Capital Pulaku kɔni bɛna sigi ka fɔ de boloda ɲɔnɔ mara in kɔnɔna la walasa maaw ka se ka taabolow dɔn kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mamudu Diko bɛɛ sigin bɛ ka Mamudu Diko ka laseli kɔnɔ laseli min bɛ yen limanaw n'o bolodalen don Novembre kalo natɔ ye tile 28 ɲininkali kɛlen don soir de Bamako fɛ n'a sɔrɔla Mamudu Diko ye limanaw a ye kuma min fɔ k'a fɔ de ko min bɛ tali yɛrɛ kɛ ko ani Faransi bɛɛ jɛla limanaw ka Mali ka bɛnbɛn kɛ Mali kama min ye Mamudu Diko ye nin waati in na a bɛ n'a fɔ a bɛ lahala kɔnɔna la bi min n'a ma bɛn a ma sabu kuma min fɔra nin ye ka da la ko ani Faransi bɛɛ jɛla ka bɛnbɛn kɛ jamana kama limanaw Mamudu Diko ko nin ye jalakiliw ye minnu bɛ yen
na a tɛ se ka faamu cogoya si la ale Mamudu Diko k'a fɔ de ko ale bɛ janfa kɛ a yɛrɛ ka jamana kama ale min bɛ yen limanaw na ale yɛrɛ kuma caman fɔ Faransi ma ka jalakili caman bɛ u kan ko a bɛ se ka faamu cogo di jamanaden dɔw de bɛ minnu labɛnnen don limanaw tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ ani ale Mamudu Diko k'a fɔ nin waati in na limanaw CEDEAO kɛlen don ka wulikajɔ kɛ Mali nɔfɛ ka jalakiw bɛ an kan waati kelen fana na politikima dɔw minnu bɛ jamana kɔnɔna la yan olu ni jamana ɲɛmaaw sen bɛ ka ɲɔgɔn ye cɛmancɛ fanga taabolo ko la waati kelen limanaw kumaw bɔra ka bin k'a fɔ min ye Mamudu Diko ye ale ni Faransi k'u bɛ jɛla ka dantɛmɛ wale k'o ta ka ɲɛsin an ka jamana ma limanaw Mamudu Diko ko nin tɛ kuma bɛnta ye fo ale de ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye o dun bilalen don ka min bɛ tali kɛ novembre kalo tile 28 natɔ in kɔnɔ min ye Mamudu Diko ye limanaw ko nka fɛn kelen kɔni bɛ yen o ye tiɲɛ ye Soir de Bamako ka kuma don dɛ ko fɛn kelen bɛ yen o ye tiɲɛ ye Mamudu Diko ani cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw k'u tɛ hakilila kelen na bi sabu ni maa min y'a ka bɔli laban ninnu lajɛ a ka kutubaw kɛnɛ kan limanaw i b'a sɔrɔ a tɛ kumaw fɔ kuma minnu bɛ yen n'o bɛ taa cɛmancɛ fanga mɔgɔw jimi sira fɛ yɔrɔ kabi Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafirila Mamudu Diko a kun ko k'ale seginna misiri kɔnɔ misiri segi kɔnɔna in bilama limanaw kana kɛ Mamudu Diko a bɛ fɛ ka bɔ kokura ka na kɛnɛ kan k'a fɔ aya ne kun taara misiri kɔnɔ nka n bɔra kokura min bɛ fɛ na o fɔ aw ye limanaw bɛɛ de sigi bɛ ka o don kɔnɔ dimanche nata in novembre kalo tile 28 ko nka kan ka kɛ kuranɛ kalan fana ye ka ɲɛsin jamana basigili ma ale Soir de Bamako kelen kɔnɔ limanaw ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ yen min bɛ tali kɛ an ka sanubɔlaw ka jɛkuluba n'o ye chambre des mines chambre des mines ale ɲɛmaa de ye Abdoulaye Pona ye bi na ko a na kɛ sanubɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔna la yan k'u bɛ fɛ ka Abdoulaye Pona limanaw ka a bɔ ɲɛmaaya la sabu Abdoulaye Pona a na kɛ ale ka mandat banna waati min dira a ma a ka chambre des mines ɲɛmaaya kɛ o banna fo ka dɔ wɛrɛ fara u kan k'a kɛlen don i n'a fɔ Abdoulaye Pona a ye danaya wɛrɛ dɔ sɔrɔ min ye sanubɔlaw olu ka jɛkuluba fɛ n'o ye chambre des mines k'a kɛlen don i n'a fɔ a bɛ o ɲɛmaaya kura in de kɔnɔna la bi k'a sɔrɔ dun limanaw i ka mandat banna ko nka maa min bɛ yen n'a kan ka min bɛ tali kɛ jɛrɛba boloda n'o ye assemblée ye walasa maaw ka se ka ɲɛmaa kura sugandi ko Abdoulaye Pona kɛlen don k'i da don o kan a tɛ ka foyi fɔ o de la bi min ye chambre des mines ɲɛmaaw ye caman bɛ yen minnu kɛlen don ka gafe labɛn n'o ye lettre circulaire dɔ ye k'o yala yala bɛɛ lajɛlen ka se k'i tɛgɛ nɔ bila o la ko min ye Abdoulaye Pona ye u ka se k'a jira la k'a fɔ a ka jɛrɛ labɛn joona joona walasa ɲɛmaa kura u bɛ se ka sugandi cogo min na k'a sɔrɔ dun ale ka waati banna ka ban limanaw n'i y'o jateminɛ ko nka ka kɔn bi yɛrɛ ɲɛ min ye Abdoulaye Pona ye ko gɛlɛya kun donna ani minisiri kɔrɔ dɔ cɛ min yɛrɛ kun bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu kunna n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare ye k'a sɔrɔ dun o Cɛmɔgɔ Sangare kelen o n'ale yɛrɛ bɛ tɔn kelen na n'o ye Adama PAIG ye o kɔni ye maliden caman dabali ban k'a fɔ u bɛ tɔn kelen na nka limanaw u kun ɲɛ tɛnɛ ye ɲɔgɔn ye waati min na Cɛmɔgɔ Sangare ale kun bɛ minisiriya la u fila bɛɛ kun bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn bɔ u ka jɔyɔrɔw la sabu Abdoulaye Pona ko ale tɛna to fiyewu Cɛmɔgɔ Sangare u k'ale bɔ a jɔyɔrɔ la wa Cɛmɔgɔ Sangare fana a waatinin ale kun ko fɔ Abdoulaye Pona a ka jɔyɔrɔ in bila sabu k'a ka waati o banna ɲɛmɔgɔya la n'o ye chambre des mines ɲɛmɔgɔya ye limanaw hakilila jiginna chambre des mines ale ye jɛkulu ye min ye sanubɔlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ a bilala sen kan san 2014 waatiw de la maa min b'a ɲɛmaaya la bi n'o ye Abdoulaye Pona ye don nataw de bɛ se ka o jɛya an ye n'a sɔrɔla a na bɔ ɲɛmaaya in na walima a na to yen nɔ kunnafoni filɛ Soir de Bamako de ka kuma don dɛ limanaw an bɛ to fasidisɛnɛw lakali la k'a jira k'a fɔ le canard déchaîné kumana limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko nafolo miliyɔn 242 o de fiɲɛ taara ni o ye o taayɔrɔ ma dɔn a tunna yɔrɔ jumɛn limanaw ɲɛmaayaso min filɛ n'o bɛ an ka kɛnɛyaso kunna n'o ye direction générale de la santé ko miliyɔn 242 o kɔni taara taayɔrɔ ma dɔn o la yɔrɔ canard déchaîné ka jaw olu de bɛ kuma ja ninnu na a jirala k'a fɔ nin na kɛ directeur général de la santé ale ɲɛmaa ye nka limanaw a yɛrɛ ka kuma la a ko a dabali bannen de don limanaw a yɛrɛ jɔlen don nbala belebeleba u b'a bolo a bɛ ka
waati lajɛ a bɛ ka montre lajɛ limanaw a yɛrɛ wɔsilen don min ye cigarette belebeleba o b'a da la a y'i kanto a ko po a gɛlɛyara dɛ waati gɛlɛya bɛ ne bolo sisan a ko ni dun y'a jateminɛ ne ka n ka morikɛ a ye min fɔ ɲɛna n dun n y'a bɛɛ lajɛlen lafasa n y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira ma dɛ ko nka k'a ye bi nafolo min tununa o kuma wolo don k'a jɔ bi na kɛ ɲɛma ye limanaw a t'a dɔn a bɛ min fɔ a t'a dɔn a bɛ min kɛ sisan a dabali bannen don limanaw kana déchaîner a ka ja ale n'a ka kuma kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ sɔrɔ ka fasiri kuncɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw min ye l'indépendant ye l'indépendant nin tɛ kibara duman ye dɛ limanaw sabu a jala k'a fɔ ko min ye ɲɔrɔn sirifikɛ o denkɛ ye n'o ye Seyidina Ali Haidara limanaw ni ɲɔrɔn sirifikɛ denkɛ dɔ ye min ni maa dɔ ye muru turu a la a kɛra novembre kalo tile 15 tɛmɛnen na limanaw ni jateminɛ kɛ ko bi min ye alisilamɛw ye ani amalisiw n'o ye ɲɔrɔn sirifikɛ Buyi Haidara ale ka tɔndenw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ dusukasi kɔnɔna la bi ka sababu kɛ ɲɔrɔn sirifikɛ denkɛ ye Seyidina Ali Haidara ko muru min turula a la maa dɔ fɛ n'o ye Seydou Gindo tɔgɔ dɔ ye limanaw a jala k'a fɔ u yɛrɛ ka duden dɔ don a kɛra novembre kalo tile 15 tɛmɛnen a na kɛ joginda in a ma ku a la sabu a taalen furakɛli la Tunisie jamana kan ko joginda in a ma ku a la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen la an b'a kuncɛ teliya la limanaw ni an ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ale bɛ tiɲɛ so bi a jala k'a fɔ ko gafe dɔ bɛ yen gafe min ni o dilala Isa Asimi Diallo ale ye gafe dɔ dilan Amadu Tumani Ture tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ hakililajigin de don limanaw min Amadu Tumani Ture a ye baaraba minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o bɛ tali kɛ siradilanw ni fɛn caman baara minnu bɛ yen ni Amadu Tumani Ture y'a kɛ ɲinɛ kana k'a kɔ ko gafe in a yɛrɛ jirala maaw la sibiri tɛmɛnen in na dunanjigiso dɔ la an ka jamana kɔnɔna la yan Amadu Tumani Ture a ye baara minnu kɛ limanaw ka a daminɛ Mali kɔnɔna la yan fo ka se marabolo kelen-kelenna fɛn fɛn ni jamanakuntigi kɔrɔ in n'a bolo n'o yera ye ka se k'o kɛ gafeba ye k'a fasiri gafe dɔ kɔnɔna la o ko min ma ko mémoire des travaux publics de ma vie limanaw nin de ye gafe in tɔgɔ yɛrɛ ye walasa gafe in a kɔni bilala maaw ka bolo kan indépendant kɔnɔna la bi limanaw an ye nin sɔrɔ ka di aw ma an bɛ sɔrɔ ka fasiri kuncɛ ni nin ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw bɛ bɔ k'o lakale aw ye an b'a fɔ a k'an bɛn sini